Biche aw ni ɲanguma bi kuma bi mɔgɔ o mɔgɔ sɛnɛ ka di ye ani sɛnɛ ni fɛn minnu bi taa ɲɔgɔn fɛ a ka di ye i bi fɛ ka activité dɔ kɛ a la pour que i ka se ka fɛn dɔw sɔrɔ constat dɔ de kɛ ne ye constat dɔ de kɛ Mali kɔnɔ n'i ko i bi compost ɲini k'a k'i ka i ka plantes kɛrɛfɛ a kɛra i ka jardin ye o a kɛra n'i bi maraîchage kɛ o a kɛra ni i bi foro sɛnɛ o a kɛra ni i ka plante dɔw b'i ka so kɔnɔ i bɛ fɛ ka compost ɲɛnama sɔrɔ ka k'a la a sɔrɔli ka gɛlɛn Bamakɔ a ka gɛlɛn Mali fan bɛɛ k'a fɔ i ka taa sɔrɔ i bɛ se k'a dɔw sɔrɔ mais a qualité ko fana b'a la quoi donc nin vidéo dabɔra ni mɔgɔ min i bɛ fɛ ka compost dilan pour que i ka se ka fɛn sɔrɔ a la fɛn bɛ se ka sɔrɔ a la parce que Mali yɛrɛ min a tɛ yen ca yɛrɛ a fɛn bɛ se ka sɔrɔ a la jango yɔrɔ min a tɛ yen a ɲuman sɔrɔli ka gɛlɛn e compost ɲuman don n'a b'i bolo n'i b'i ka baara kɛ n'a ye i bɛ se ka bon mɔgɔ t'a fɔ i tɛna engrais utiliser foyi la mais hali n'i b'a utiliser a bɛ dɔgɔya quoi donc n'i ye compost ne yɛrɛ ka plante ne bɛ compost dɔrɔn de utiliser a la donc et en plus ça donne très très bien ni e mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ fɛ ka a baara kɛ n bɛna modèle dɔ yir'i la modèle min bɛ marcher depuis i bɛ collecte kɛ c'est-à-dire i bi dumunifɛn minnu fara ɲɔgɔn kan k'a dilan ani i b'a dilan cogo min a n'a a feere cogoya a bɛɛ bɛna kɛ donc nin y'a dilan cogo ye a feere cogoya o bɛ kɛ vidéo wɛrɛ la n bɛna o fana nin ye so kɔnɔna dumuni tɔ ninnu ye bon n'aw ɲɛ b'a la nin ye jabafura ye jabafura filɛ nin ye dabilennin tɔ ye nin ye namasafara ye sɛfan fara olu bɛɛ bi k'a la ɲamaku tarawelelakaw ka fɛn sɔ ɲagaɲagaw olu bɛɛ b'a la donc fɛn o fɛn de bon min ti k'a la n bɛna o fɔ aw ye sisan bon kolow ti k'a la lenburuba fara o ti k'a la parce que o bɛ mɛn kana sɔrɔ a ma ba yɛlɛmɛ loko fara fana olu ti k'a la voilà parce que o fana bi mɛn kosɛbɛ bon kini ni nanjilama ninnu i bɛ se ka olu fana bɛɛ éviter parce que ni olu kɛra la fɛn min ye totow ni ɲinɛw ye a b'u wele quoi voilà olu si ti k'a la donc n'i ye ninnu fara ɲɔgɔn kan so kɔnɔ i ka so kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka yɔrɔ dɔ ɲini min i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bon an bɛna taa n'a ye ka taa a kɛ baki kɔnɔ a bɛ yɛlɛmɛ baki kɔnɔ donc n'a bilala baki kɔnɔ a bɛ kalo 6 de kɛ n'a ye kalo 6 kɛ i bɛ se k'a bɔ i ka compost prêt la donc n bɛ sɔrɔ ka n b'a mesure fana ta k'a yira u la à peu près aw bɛ se k'a ɲɔgɔnna dilan fɔ cogo min an bɛna a dilayɔrɔ la an bɛna compost dilayɔrɔ min bon aw ɲɛ bɛ baki minnu na ninnu ye bakiw de ye minnu sigilen bɛ yan donc an bɛna daminɛ ni min ye n'i nana n'i ka compost ye i bɛ baki kelen dilan fɔlɔ voilà n'i nana n'a ye dɔrɔn i b'a yɛlɛmɛ nin de kɔnɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la namasafaraw b'a la sɛfanfɛnw b'a la fɛn o fɛn ye firiw ye olu tɔw b'a la légumes aw b'a fɛn o faraw olu de ka ɲi voilà aw b'olu bɛɛ k'a la voilà ne yɛrɛ n na ni min ye a tɛ nin voilà i b'a voilà ni pour que i ka caman sɔrɔ i bɛ se ka siyow bila mɔgɔw fɛ yen i ka entourage bɛɛ la i bɛ siyow bila u fɛ yen i y'a ye hali sɛfan foroko ninnu sɛfan bɛ bila foroko minnu na u bɛ dégrader kosɛbɛ donc olu bɛɛ b'a la voilà ni ye fɛn de ye n'i nana ni min ye i bɛ sin k'a kɛ tɔw la i b'a ɲagami pour que u ka don ɲɔgɔn na quoi voilà ni i tilala o la o ye yirimuguw ye bon ni yirimugu ni o t'i bolo sisan n'o t'i bolo ni yirimugu t'i bolo a k'a sɔrɔ yirifɛn ninnu yiribulu ninnu n'u fɛnlen b'i bolo n'i taara o k'a la o b'a to a kasa ti bɔ kɔ i b'o dɔɔni k'a la
o yiri mugu ye a ma fɔ yiri pɛntirilen ninnu dɛ voilà yiri de bi broyer ka k'a la quoi branchage ninnu les branches da voilà les petites branches là ɲɛti branche fitininw na n'i y'o broyer dɔrɔn a bi kɛ tan quoi voilà mais n'o t'i bolo c'est pas grave voilà yiri fura ninnu dɔrɔn i b'olu ta k'a k'a la i y'a ye bon nin ye bac premier a gale i bɛna fɛnw kɛ min kɔnɔ voilà ni o fara a bɛna sɔrɔ i ye baki 1 2 3 hali n'a i seko ye min ye quoi 4 5 i b'olu bila kɛrɛfɛ donc ni nin fara a fara wagati min donc baki min b'i kɛrɛfɛ i b'o dayɛlɛ i bi nin bɛɛ yɛlɛmɛ o kɔnɔ baki 1 de bi bila ye min i bi na ni fɛn minnu ye dɔrɔn n'o fara i bi sɔrɔ ka o yɛlɛmɛ baki 2nan nin na n'i y'o yɛlɛmɛ baki 2nan nin na i ti foyi kɛ o kɔnɔ i b'a datugu kalo o kalo i bɛ se k'a dayɛlɛ k'a lamaga dɔɔni et puis fɔ kalo 6 ɲɔgɔn na à partir de kalo 6 kɔni n'o kɔni sera dɔrɔn o b'a sɔrɔ a sera a prɛla i bɛ se k'a don foro la quoi donc ni i b'u fa ten n'a bɛɛ fara wagati ni premier i kalo 6 sɔrɔ dɔrɔn i bɛ se ka o ni bɔgɔ ɲagami ɲɔgɔn na donc n bɛna o cogoya fana fɔ aw ye i bɛ se ka o ni bɔgɔ ɲagami ɲɔgɔn na donc a kɛra compost ye voilà ale yɛrɛ ten n'i y'a kɛ yiri jukɔrɔ c'est très fort voilà n'i y'a kɛ foro la a fɔrilen don kosɛbɛ donc il faut k'i k'a ɲagami de voilà n'i y'a ɲagami de a bɛ sɔrɔ o ka ɲi quoi voilà nɔgɔ ɲuman yɛrɛ pour que i k'a don i ka nɔgɔ yɛrɛ ka ɲi n'i y'a bila i bɛ taa sɔrɔ tumuw b'a la quoi voilà n'i y'o bila i ka yiri jukɔrɔ ou bien i y'a bila foro o foro la surtout maraîchage kɛla minnu bi dugu kɔnɔ n'i y'a don i ka fɛn kɔrɔ vraiment i b'a ye a b'i ka culture ɲɛ kosɛbɛ quoi a b'i ka sɛnɛ ɲɛ kosɛbɛ voilà i b'a la ka fɛn o fɛn kɛ donc aw mɔgɔ minnu so kɔnɔna yiri ninnu ni u ka plante ninnu ni u ka potager minnu bi so kɔnɔ n'i y'a kɛ olu fana na c'est la meilleure composition possible nin kɔni n'i bi duguba kɔni kɔnɔ nin fali ka teli kosɛbɛ d'autant plus que ça dépend i yɛrɛ ka effort ye min ye ni i ka kɛrɛfɛ mɔgɔ o mɔgɔ b'i ka carré kɔnɔ n'i ka yɔrɔw la i bɛ taa siyo d'u ma dɔrɔn au lieu que u ka taa fili ɲaman na dɔrɔn u k'a kɛ épluchure ninnu u k'a kɛ fɛn na mana ti k'a la fɛn ti k'a la pile kɔrɔ ti k'a la foyi ti k'a la dumuni dɔrɔn ani fɛn fara ninnu voilà donc e ka compost yɛrɛ bi kɛ fɛn min ye fɛn wɛrɛ si t'a la f'i bi nɔgɔ min préparer kɔ n'i y'o compost nin dilan n'a bɛɛ fɛnna ɲɔgɔn kan n'a sera wagati min donc n'a sera wagati min ne yɛrɛ bi préconisation min d'i ma siyo ɲɛ 1 bɛ kalo 6 nin tɛmɛlen fɛ ni siyo ɲɛ 1 bɛ i mana o bɔ siyo 25 litres à peu près i bi siyo ɲɛ 3 bɔgɔ i bi taa bɔgɔ sanuyalen ta bɔgɔ min nɔgɔ fɛn wɛrɛ t'a la quoi buteli fɛrɛn t'a la mana t'a kɔnɔ i bi taa o bɔgɔ ta i b'o siyo ɲɛ 3 nin siyo ɲɛ 1 o siyo ɲɛ 3 i b'olu fara ɲɔgɔn kan n'i y'a fara ɲɔgɔn kan o la o compost nin i b'o don bɔrɛ kɔnɔ k'o feere voilà donc après n bɛna vidéo wɛrɛ kɛ min bɛna exemple dɔw yira u la a bɛ cogo min nɔgɔ yɛrɛ n'a ɲɛna kosɛbɛ i b'a sɔrɔ tumu b'a kɔnɔ aw ɲɛ t'a la voilà n'i ka nɔgɔ kɛra tan dɔrɔn o kɔrɔ y'a ye kɔni tumu b'a kɔnɔ ni nin donna i ka yiri o yiri ou bien i ka jardin o jardin kɔrɔ c'est bon